barakempi ambe bila sirali minke tusuru jamana kono akoka jinya fambe sunna mogo be yoro ni nye ci de letri de kata bema parce que sunna mogo be jinya yoro be bana yekelege bana kelen de ba bela minye la jarabuye fitinaw ani la jarabin ni ko tawhidin sunna ala fahamu salaf sal depuis gale la jarabi de ba rufe kurna aya min kalanna ala yere ko qur'ana kono ako aw ya miri de wa aya jigide ko aw ba kanyana maya ke jiya kono kata do arjanna kono kasoro mogo munun temena awunye munyu soro ko nyogona mana awumawa ala ko ni hadamade ni ye ninde jigi akoy kan nimboy ka hakila de ka fo beni kanyana maya ke kata do arjanna kono mogo munun temena enye la jarabi munun soro ko nyogona ma e soro ala ko mo shi kanu miri i kanu jigi ako mogo munun temena awunye ko fantanya gele wu soro de ko bana wu soro wo jilu ko siranya ko chaman de yu soro ani jatige fuddu sukumbe yere siranya ko chaman de yu soro jatige chaman de yu soro fo u ka chide unyere ani munu limana ka fara chide un ka fo ulu yere kortora la ka demen koro fo ulu yere kortora ala ka demen chide un ko ani mu'minu u ko antige ala mata nasrullahi ala ka demen bena wakati jumasa ala kuma in ala inna nasrallahi qarib akunni ala ka deme aka surawma balmani aya ni nya hakli jigi chama ni hakli jigi fenye sunna mo kelenkeleye mo ni gele ya bika ni dina in kama ni nya wajule imade chide munun temena chide ndu kalli chide unde kalli mon yakka bokate be beka muminu de kallam limana ka bokateme mo toka menu ulu yere kortora la ka demena yoromi o gele yarade ala ko mo temena o ye ulu soro aw fana kana miri ko beta kana jigi ko beta do arjanna ko ka soro nyogona make awla ala bawla jarabide aya fulan ala ko alif lam mim ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين آية وركونو سورة العنكبوت فلو ألاكو ألف لام ميم أحسب الناس ألاكو يال هدم دنيا ميريوا أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ألاكو هدم دنيا ميريد أو يا جيدوا كو أو باه فوق أو يمؤمنين كوني على باوتو تنتولا جربيا ala ko mu'mini shi kano miri de mogo kana miri ko e ba foi dala ko ne ye mu'mini de ka soro ne alati la jarabi ala ko kano miri de fonni ala ko la jarabi la fon ka la jarabi de munu nye ciya tigu ye u kalli man yala onado munu nye galon tigu ye u kalli man yala onado wal ghadi fatanna alladhina min qablikum ala ko mogo munun tamina wunye ne ala yu la jarabi de awa ne fo ne ala ka ufana yalla jarabide fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu ni la jarabi kera mogo munu nye cinya tigo yu kalli manela ubelli manaya min fo dala na buddu sukuna ni cinya de ube cinya te ona bange mogo ye mogo munu fana ye galon tigela ude ye nu belli manaya fo dade kono meatu dusukun kono o fana na bange mogo ye la jarabu ye ulude donc ni fana ye aya de na be qur'ana kono ka fo mu'minu bella jarabide bal mo ciden ka hadisa sahalen fana nana annabi sayyid al-qudri radiyallahu anhu qala qultu ya rasulallah ayyun nas asaddu balaa qala al-anbiya summa li-amsalu fali-amsalu yubtala rajul ala hasbi dinihi fa in kana fi dinihi salaban asadda bala'uhu وإن كان في دينه إرقة وبتلي على حسب دينه فما يبره بلاء بالعبد حتى يتركه يمشي على الأرض ما عليه قتيئة ni hadisa turmijiya bo albani ko hadisa in ka kene abashir al-qudri ko alaye ci da yininka ko hada madawun naw
ala be balawu jigi mogo duman ka kateme beka hadama dawna jon ka balawu ka gele hadama dawna balawu gelembe jon soro kateme beka ciden ko nabi nyuma ako balawu gelembe nabi nyuma de soro kateme diya mogo beka ciden ko no boray ale amusalu fale amusalu liman yawni dinaw ka giri nyogo nye chogo me balawu fana ka giri o chogo de la kata min kan liman ya ka giri e fana kan la jarabi be giriya kateme mogo ka e kan liman be min ka dina ka giri e fana kan la jarabi bunya kateme mogo ka min ni ka dina ka giri noe hadisa en kono ciden ko ala be hada maden kelen la jarabi ni ka dina hakede na ya soro ka dina ka gele ko la jarabi be gele ya ka na ya soro e mogo e ka dina ka gele la jarabi be gele ya ka me ciden ko na ya soro ka dina ka fege dina hake min bi bolo o nyogona la jarabi de be da ika o ko fe ciden ko la jarabi te wuli ka bo hada maden no fe abada fonna bi toy de be tama dugu kolo ka junubutila la jarabi te wuli ka far hada maden abada na bi soro fonna bi toy be tama dugu kolo ka junubutila mana bi ka junubu de yafa ku bo le donc ni nya hadisa sahalle turmiji kono balmo anana ewa qur'ana aya wurela ala yere ko minan nas man ya'budu Allah ala haraf wa in asabatuhu khairu itmanna bihi wa in asabatuhu fitnatu inqalaba la wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah jalika huwa al-khusran al-mubin ala ko qur'ana aya kono akom mogo do be ulube ala batonu ukerede ube dina kono nu kerede ushendo be dina kono usendo imbe dina kenema ulu tigila mogo ni la jarabi yusoro ni hera yusoro dina kono nunun tigila mogo nu hera yusoro dina kono ube sabati dina kono ni hera mi yusoro nulu be lafiala ube hera la ube sabati dina kono ni hera inde hera mi mbuka me ala ko ni la jarabi fitini yusoro doro be sagi ulu be bo ulu bu shembo wala kun nunun tigila mogo qasira dunya wal akhiratu zalika huwa al-khusran mubin akon nunun tigila mogo ku peredila jiya ani lahara ko de peredi fana peredi bin bangalende do ayawre kun ala ko minan nas man yaqulu amanna billahi fa ija ujiya fillahi jala fitnatan nas ka jabillah ala ko mogo do fana be de ulu ba fo alli manani alaye uba fo da kono ulu li manani alaye mais ni mogo yu toro doni dina kono doro ube hada maden ka tora ke komi ala kala jaba ube shira ube dina minyere la ube minyere fo ube boala ube hada maden ka tora ke komi ala kala jaba ube ke sababu ku la shira ku bo dina yere kono bu ka dina yele mu bu ka dina fal bombal mo nin dawa min fulambolo dawatu salafiya min fulambolo alkitabu was sunna la fahmu salafu salih la fiata no fede ni koy bata lafiyata no fede la jarabu de ba no fe ibe sabari o la jarabu korode ano nana de ni ya damina cidon yerela cidon do bugora cidon do fakara cidon do gena cidon do ciden yere ya fanya kun nabi nyima do be wulu yu kan nyana maya beke wole la umam ko kelen so u kelen de nyana mayara utaka uma fara mo ko ma yele ma usara ka qiyama u kendele mbena qiyama kineka nin tawhidi dawa tuma me jibrila yere ciden ye jibrila ye don folo me asirana ananan ba khaji jatuma ako jammiluni birifini sirana nyoro koro amba gar yatu ko cire ma ko hakli shigi alate ko jugu ke ela ebe hinna fantawuna ibe hinna le atimula ibe shinjitu ibe ko gelewunke alate ko jugu kila me ye minye ambeta mbinanke do be mbinanke de woro khatu bin nawfal ale chokorbay abe ko chaman kalama ankata ye minye ifa foy amba khariyatu ani ciden tara woro khatu bin nawfal fe amba khariyatu binanke dende woro khatu bin nawfal ciden fana woro khatu bin nawfal balima ke dende ciden utara amba khariyatu ko akoy ya buna ammi ako binanke de ako ewa ibalima ke denke lame aye minye akafuye warakatu bunawfal
cokoroba de do arabu de do mais ele nasara dina de kala tundo nan nasariya de la ayen nasara dina kala tuma mi cide nye jibrila ye cogomi aya fo aye ako haja namusul lejin najala Musa wa Isa warakatu bunna faliko uluba fo embreninka uba fo jibrila de ma ko namus ako jibrila min jigina Musa ka ani Isa ku ken nabi nyumay o de bena yima ibena ke ciden de men ne ba kanu don min ni ka mugo bi la boya akan ne soro kamalen koroye nimbi deme ndambela ciden ka ba Qur'an parce que makan kaw yere tumbe ciden bonya chogome fo kama Muhammad Lamin harun no ka khalifa femmi bu boro bebeta khalifa ciden defe o dalen bala bonya lembu fe bonni afora ko dondo bena ubaha ko bebla kontula ko ba ge ka bo maka o balla ciden na ako awa mughrijiyahum akon ubenne boya ako daga tubunna falo yala ubenne la boya wa ako ma jaa ahada bima jita bi illa udiya ako ibena boya koy ubeni ge ka boya munna akum ini min ba fe kana uma mo shina mana mo manumi ko ini min bena mo shina nyogona mana ni mako ibe kokoy ubi bili contrôle ubi ge ka boya mais do ba sura ki sura kamalen koroye nimbi deme amma me wuri gatu na ufal afatura cide maci alenyana ni ye shahidu ye munye ka fo nindawa tauhidi ala kelim pew ka bato foy kana bato ka fara alaka minye ladaw fakuru shiraw moke shiraw ukabila tugulika ke ala tako ina teta yoroshi ni mugo bi kanu atesika kede mugo be bili contrôle ibu kode ala yo fo ayawre kuno وكذلك زالنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونشيرا ala ko cide ma tuma mi cide nyire mo bilala contrôle abe kono na fili abe dusu kasi ala ko cide man ni ma damina ila koy nabi nyuma na juma temena ne ala ye jugude ko la cide kilawla ekelente koy nabi nyuma na juma temena ne ala ye jugude ko la tinyali kilaw do de kera u juguye me wasani ala ye itige ala de ye kandali kelaye itige ala de deme bagay I wasado alala ni ma damina ila ayawren la ala ko wakazalika zarina li kulli nabiy adu wasayatin li insi wal jinn yuhi baduhum ila bari jughrufa al qawla qururan ala ko cide ma ayawre kuna ko abo chogo kelene da min bake ka keila ikelente koy na nyuma temena ne ala ya hadamadin shaytanu ni jinna shaytanu dode ka juguya nu o hadamadin shaytanu ano jinna shaytanu nu be kuma masirilew nu be wahaw kana ubo o fo nyogo nyeku wahaw ke kata nyogo ma ka nyogo marasa doro wala mbalumo ni ye cide yere taye cide mbe segenade abe konade o ka be ma u ya fato ya fo abe o ko ma donkili danaw do kulo dum go dabalile wondero do kulo dabali kelaw do ko ma ko sinji tegelaw do nimbe fora cide mu ni ndawa yin koso makami alikaba min korola ye hakili shigiyoro kateme yorobeka dondola ka ciden sujuru totoye kafiru yaye aye sujuru be ko karasa ka nyame ajigina kunu nyame dembora foroko mina nogo min bala na nyama na jisalaka dombe se ka tata kanade do tarata kana uyu fili cidenga asujuru to mogo shite min be se ka gira la fana kunyone ka bwaka kafiru jolo be yere fu be talo ademuso fatumata o ya soro fitin wode nana kunye ne kabo ciden ka se kan ayu danga de pay dangali damina garbe ya dade tay tuma ma karata fu kata ko abu wele kana la ilaha illallah ala kele bantem ala kele mke ko kabato ye fendo mbaliw ani demisenu yode bilia cidema kabakuru demisenu kera shira kote fula de late ciden tamato drobe kabakuru bo ala dro fo asamara sen fora jolila ni aywa farikolo far kabakuru be farikolo tige jolibe suru fo asamara sen fara jolidela sallallahu alaihi wasallam nin kera ciden na nin dawo in kama me ama bilade asabatira kade nin ciye munye geleya mo ko sunna bi abe jiya yoro geleya ba beka la jarabi ba beka ibe min ta kalama ite min ta kalama
mogo ko ni sunna de ko ni salafiya wa dawa de ko cinya de ka fo dina la a tigi be yoro balawu baka la jarabi baka geleya baka fo an ka sabati de an ka do ko la jarabi ye mogo soro anunye munun kausa anunye ni ewa cide unta borala shebau u shegena koy ni ndawa shebau shegena de dawa inale uyu joli de diku niunde diku kana folo di anju shigilem fulo odeka nin tawhidi ni ndawa ni sunna ani nin tabolo shebau joli de do uyu joli de diku niunde ku na folo di ka karu ka demba yawla anunye asoro nana asoro kad amina cide na sallallahu alaihi wasallam ka jahadu o teminen ko fe tabino shahid ibn musayyib adallaka bugo madina shahid ibn musayyib bugora nin dina in kama imamuna malik bugora nin dina in kama ni sunna sabatir malik bugora ahmad ibn hanbali abugora donna kasola nin dawa in kama shaykhul islam ibn taymiya adonna kasola sara kasodela fen wore tew amma mo shikan na folodu mi ka tauhidi sabati ka sunna sabati ka bidiya kele bunte mi asara ode kasola bidiya keleli Muhammad ibn Wahhab tumami ajorani tauhidi welela fana ya soro jinya ciyana nin chogodela am fle ka nyana maya chogo mi de fuga haw kacha tawsir kala kacha luga kalamba kacha na haw kalamba kacha rabu kan domba kacha mi fulan ka foya be dina la bidiya be dina la karamo bawbe Muhammad ibn Wahhab fana nan wotile de la me karamo munun tumbe be bado ka fo tauhidi de dina cien sunna de dina cien me geleya mimbala tora mimbala ha tanagri sanan kana Muhammad ibn Abdul Wahhab tama Shaykhul Islam ibn Taymiyyah ka to kasoina akalande bul qayyim al kalimu tayyiba ka kitabu be akwa tara bun Taymiyyah fi kasola bun Taymiyyah ko ma yashna wa adai bi jannati wa bustani fi shidri akon ne ka jugu ba fi kamun kenela ne ka ri janna nkan na go foro afulen disila waye jumaye aka doni ni limana mimbe tauhidi mimbe limana mimbe ne ka arjanna so bin disila in ruhitu fahiya mai la yufariquni nin tara yoro afara lembe katim fara nyogonya inna habasi qalwatu akonu yo ale do kasola obe komi fere de dira ale mabatola konu yo ale do kasola ko abe komi ya ale la fere de akabatolo da wa inna ikhraj min baladi shiyahatu konu yo ale ge kabo akadugula ko abe komi ale be shiyahadi la katama dugukolo ka katashike kamiruke wa inna qatli shahadati konu ya ale fagawe ale masuidi suyade mana fambe perditale ale tara yoro ale na kari janna so abaka dishikunu minya ka tawidina kalimana na kadoni kaso donya ale ma ferede kallan kolonya kalla fere Allah batoma geni ye ale ma shiyahade dugukolo ka ale ka fagali o ya ale mashidu suyade munciyana shamsila bun Taymiyyah bun qayyim ko yeninde foye bal mo ko fe Muhammad ibn Wahhab ta ayasoro doni ke bawo be jiya kono komi sisa jiya faale ndo doni ke bawo la chogomi me wuye lafiya bila tauhidi welelinya kala lafiya anu ka jiya antre anu ka jiya joyoro uyo makara ko bila welel tauhidi welelinya parce que degunde bala gele yade bala bo Muhammad ibn Wahhab fana wakata ko te nyala ale fana ya kundo gele yakoro ka tauhidi dawata na tara yoro ndella ka ewa tarugo foya aka shira na tara yoro tumba gede masake ubage na tara yoro mi nuru bora kalama ubage dondola abora dugu dola tile gande fe foita boloni fi falante kuba faga tile gandre abora dondola gena yoro dola hari jita bolo ko nana nisanji nana misi shenno jimunum bedda wala aya to de la kode mi foita bolo naka fente fi falate na ba yere fi fana ishira la kata
Muhammad ibn Abdul Wahhab ko asabatira ya be munyu ka sabata ka fo ani Muhammad ibn Sulu nana be munum be wudu kam mokedo moko folodo o ya deme ka tauhidi sinsi ka tauhidi sabati balma Sheikh Albani min fulani ya Sheikh Albani jiya fantanani be Sheikh Abdallah Bumbaji della kan yininka aka hadisa don baga yala Bumbaji ko alete mugodo dugu ewa samfila koro sankoro mimbe hadisa do ka Albani bo Sheikh Abdallah Bumbaji ko alete mugodo samfila koro sankoro sankaba koro mimbe hadisa do ka Sheikh Albani bo na do na kasola shinafla kasoro agrelete politique la fana ate politique fe me Sheikh Albani minye bunte mi adona kaso mina kasa kaso mina bun ewa Albani donala uya Albani do o kaso kelena amina na kaso la shinafla Sheikh Albani ni tara ka majlisu shogol laje atumba ka majlisu na ka drisu da kaso de ko bebe Albani min to mede tellement que dawatu salafiyat te seka ke furuba misirula aya take akaso de kono ana kanu mbagana je nyogo min ni kaso la bilaye abeta dersu do di muqbil ibn wadi ibn hadi al-wadi aka kitabu kono yeymani afana yeshige sugube ako da'awatu a'ajju alaina min anfusina wa ahlina wa muwalina muqbil wadi ko aka kitabu kono kitabu nya al-ba'is ala sarahi al-hawadis nimero biduru ani wolon fulanna akon ninda watu salafiya min fulen nya kabambolo katemanyire kunka akabambolo katemanka dembaya ka kabambolo katemanka nafoloka o mustaiduna anna kula wala turaba akwalla bennendo fana ha alla bennendo kaninda walla sede harin nambeta bogodedu harin nambeta bogodedu akwalla binnendo harin nambeta ambe bogodedu ambe ninda wakade la naquna dinana wala baladana antanka dina jamfa antanka dugu jamfa wala netalawana akwantike kuroli chamantike fana antanka dina jamfa antanka dugu jamfa antike kuloru chamantike fana ako atalawun laysa min simati ahli sunna kuloru chamantike ako sunna mugo katama shede sunna mugo haqiqate kuloru chamantike de bi ko sunna mugo yennin fo bi sini atara atanafo sunna mugo yennin ke dina la bi sini atara tanaka wote sunna mugo yekoy aya dambi kata sunna mugo made ka yereke sunna mugo te faliate yelema sunna mugo be mi sunna mugo haqiqa be mi fo aka so kono abode fo masake koro abode fo misiri koro abode kan ode fo na folo tigi koro abode fo ajugu koro abode fo akanu baga koro sunna mugo te yelema qala Allah wa qala ar-rasul wa qala sahabatu hum ulul irfani sunna mugo ninda ala kote ciden kote sebo kota to yelema mugo shiye o kuma kante yelema ba ka sokono abode fo abe misiri kuna abode fo abe fama kura abode fo abe na politiki kura abode fo aba jugu kura abode fo aba kanu baga kura abode fo la yatalawwanu sunna mugo teke kuluru chamanti gede atalawun laysa min simati ahli sunna ambe min fawye ahli sunna wal jamaa akana ke kuluru chamanti gede anko keleme al-Qur'an wa sunna la fahmu salafu salih anka nyana mayo kade anka nyana mayo ka anka sauka joyoro nyini kanambo ola tanu ni nyini kanambo aka na folo kanu kanambo aka fo anka sabati kodeka donc Muhammadu Yusuf Ibrahim afana ka kitabu dobe ko durratul bayan fi usulil iman ako sunna mugo kam mankutula yashaluna Allah li afiyata ako sunna mugo kam mankutu de kulu be ala deli wakati be lafiyadila wala yataraduna li bala sunna mugo ta yere fili bala kono sunna mugo te fitina mugo ye ko sunna mugo tu yere fili bala kono wa idha nazala alaihim qadarullah kanu hum rijala akum min ala kallatige na jigina sunna mugo ka ko ce wudodo
ni alakal latige na ajigina sunna mo ko cewdo yasbituna wa yusabbituna Allahu akbar ibasbati sabati lende do be mo la sabati de wa ja nazala alaihim qadarullahi kanu hum rijala yasbituna yusbituna wa yusabbituna ni alakal latige jigina sunna mo ka cewdo ube sabati de ube mo la sabati de wala komi salli wala kaba wakati shera anye nimbila lisrali fitini de fawe abbe ka dala hakili ka sige anka do ke nyogonye ninda watu salafia min nambaka fitina yansuru balaw yansuru la jarabi yansuru anta ala dilanka yele makoy ambaka de koy e puis abe no bo mughbil wadi ya fo fana akum mugo kakuma be no to mugo wula ko fitina be bonya ure ka tora be bonya ure ka ube ede dogo ka fitina chaman ni ewa tora chaman taki segere parce que ubaro ika kuma bake ka nobo anka dawa min fule ni nye jamana yin kono akokanaka abake ka node bokoy foi kele tanno fenni ote men inshallah wanta ile makoy jama misiri amma ko tolaw antum be jama misiru la kamode nafa wallahi palasi wira nan nela palasi jamana yin kono ton min tara ni no fenna faranka palasi wira nan lela ulu palasiw kabo joyoro kabo nafa kabo kateme jama misiri nunu kan kontala mogo munun be do ba kalama uyen togo sebe nyema ya wula yoro dola ko itogo saberare bede ko itogo kasabate sanse fana ibeke ni nyema kontala nte joyoro nyini naye nte palasi nyini naye nte do tonna ayen to krefen kasilama unafa ewa inshallah mbode ka ni ala sonna beke ka hakli sigi beki hakili sigi aka duwaw kanye ala kan sabati ante yelema ante ala deli yelema ni da koy sunna mo katta man site yelema ni ante ken no shiye ni ala sonna nin dawati salafia fo katan sambaka ila sonna ante yelema koy foy tan yelema ko munum bake ka kan anta do finye yere wulila anta do ko finye yere wulila ko kera mo ko aka girin ni anyabe aya wula min kera shewa cidaw nya bala min kera sebo nya ya nyere de bake kakala min kera e wadawatu salafiya mo wala karamo la amba be kalama ni saudiya yerete aye jate minake jiya jamana be nu ko ce min be ko be dawatu salafiya la nata ka soko na ba yere ka misiro kono atenya hurba misiru law ashite furuba misiru la iba sura ba yere ka soko no uba ba ka misiro kono ewa ni ala sonna la kan sabati lenso akana yere de aye sabati komi kulu ambe nin kare fo ala kan saka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh